أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أمي ألتم كبركة داي قنمان كسين الله سبحانه وتعالى بلو أكو شيالا كدكا أنا كسمونا كصحابة وبي ni o temena ka boyeno ambe lamene kila bela jilinfo che ani musu arajo majura sijo kono yano amanga foli nyesin lamene kila ma tuba kono ya tuba koka jamana kono ani jamana koka anga foli be katara wala nda mbi boli katara city minuma ambu bela jilinfo agence majura arajo majura tuba misiriba ambu bela jilinfo dante foli mina anga dugutiku ambu bela jilinfo ambe almamu fo ambe shirifu fo ambe dina nyamogo befo kalanen kalanaw anga foli be katara bela jilima mandrasa karamogo école maître commandant nuko gardiu meriu anaka conseil ambu bela jilinfo diga kane mo musoton mo amba bela jilinfo doctoro ambe befo radio so barakelaw anga foli be katara bela jilima ni nyawka sigidoye aw dina aw ka kalandi ahmad tamba silla tuba majura fiqhu wala anda o de bambulo o dongo anye sigi araba sutemene me sigi amajanga ka sababu yake an kun tan cogo yawla kosobe o kama anye doni fo kabla anya bla yero mina ayoro nafa bonya kama ani ayoro nafa al mogo mako be ayoro la cogo mina ka wala uye aywa ode kama anya jo parce que nan ko ambo continue mogo mako kumbe wala li mina ayoro la o kuntena soro ode kama anya to yeno o yero jumenye sujudu sahawi ni do ba fo ko qablan ba'da mo chama ba doni oyi qablan ba'da mo chama ba nyini ngalike mu yerdi do qabla bisro chogodi ba'da bisro chogodi qabla yere munye ba'da munye abisro salla chogodi abeke munde kama ake kunye munde insha Allah anda bina sene bema ka wala mogoye yasa anafam ya munye redido parce que mo chama mba anyini ngalike okumana munye qabla e munye ba'da e abina fo akafamya sujudu sahwi li ayi shay'in yakunu sujudu sahwi ako fen jumende kodo ni okera ni sunyina sujudu beke wa hali yakunu qabla salami am ba'dahu wal manin yinan sujudu kera aywa abike de aywa salamu blalen ko fede de wan walma ka ko salamu yede do qablan ba'da yede koro odi salamu blalen ye ani salamu blale ko ninde do qabla o yeka ko anye ba'da koro de akelen ko fe qabla koro de ka ko fenke linye avant yani ka fenke odi qabla après o ye akofe ba'da o kuma na jumen ko fe jume nyefe kuma be yandi nafra ko qabla okoro qabla salami yani ka salamu bla ani ba'da salami salamu bla len kofe salamu jume de kodo ibe salito a chogoyala ibe salike dongo do chogoya mina ibaro nibe boko nibe salamu alaikum bla awo ina foko awo nimbe bo mbe salamu alaikum bla wala ibo salamu alaikum min blade ibe tentu flaminke yani ika o salamu alaikum min blade o de to ko qabla salami bo o salamu alaikum o blalen ko fede ibe sujudu flaminke o de to ko ba'da salam
afamera qabla yani ka kon salamu alaykum blalinye salamu alaykum jume dongo do ibi salamu bla salla de oyere de kodo baada fana koro de salamu alaykum blalen kofe ya famya qabla ni baada koro nindi qabla salami baada salami ni hakilla ni famya akiri re jumenye akiri sujudu sahwi sunnatun muakkadatun sunna gelem badido farda tere sunna dido sali sunna dodido abekedi ni mogo min sali nagasi walma yedo fara salika ni sali nagasi okoro yedo bo salila abe foko qabla salam yani ibe dobo salla yoromina ibi tenturu ko flake yani ga salamu alaykum bla salamu alaykum jumende kodo dongo do ibi salamu blare o yere de kodo yani ika o salamu alaykum fo ka bo salila ika tenturu ko flake ika nyina min kera ka sali nagasi ko dafa ko dla bo o ya qabla salami bo baada salam fana o ye ne do fara salika parce que sali to a chokoyala ni yere bado ne do fara ni nyoren kan ni sali doye amana fo sali dote sali arni sali bara do de do atanke e ya faraka abikom nafa dote masalan tenturu ye kelende fladi e ake sabay walma kalankanga atoko kalanga ke dogola yoro mina e ya bange okoro yedo fara salika okuma no keri bolo yoro mina ibi salamu alaykum de bla folo kasoro ka tenturu ko flake uba fo de mako baada okuma na ninkeli sunna dido ويكون لنقص سنة مؤكدة فأكثر أقولي أبيكدي ni suna nagasira mogo min bolo suna kelentere suna gelen suna do be no luka fege me suna do be o luka gele o kuma suna gelemaw no lu kera sali baga bolo de abite abi sujudu fly nati no nagasira bolo abe sujudu fly nati au sunnataini walma sunna khafifataini walma sunna fegeman fla do ba fo ko fa aksar nafo sabanyona do ba fo ni sunna fitinin sabachena ibolo okmana sujudu minatuni bo ni sunna gelema har ni kelenkira ibolo okmana ibina nay mais ni sunna fegeman sabake ibolo ibina nay walma fla okmana sunna gelema jumenye sunna fegeman jumenye anda bina seni fanam bon anya fokoni nagasili kera suna gelemana ibe sujudu flake walma nagasili manake suna fegeman sabala ibi aywa sujudu flake okuma na sujudi meke yoro mine sisan jume parce que anya fo nagasili dedo okuma ni nagasili dedo ibi o tenturu ko flake de yani ka salamu bla akoro abena fo sisan no doy e ka salije ni do ika salije ibo ke chokodi iba dlane ka bowa ibe bode ka glan okmana ni do tieni ga salila walma ni do nagasra ga salila ibe ito sali konna deda ko laben folo wode be labeni tenturu ko flaye kasoro ka salam bla uba fode mako qabla salami misegaka ni do nagasra ika salila sunna didu sunna gelema walma sunna fegema fla wode nagasra ebolo ika salila non nagasra ibolo ga salila ibi o dafa de ni fe nagasra iba dafa folo de kasoro kabo salila okoro ibi sujudu fla de ke folo o sujudu fla temenen ko fe amba fo sujudu mako tenturu ko fla ibo tenturu ko fla de ke folo no bana wakati mina ibi soro ka salamu alaykum fo o ibole salila me e ka sali nagasilendo e bora salila folo de kafibo glan amanyede amanye hali ni ayasro ati sali chinya ima ke choko kon dlangani ala kambe so abama okmana ni nagasili kera ibolo nagasili kelempew okmana qabla salami de beke ola okoro ibi salamu ke ibi sujudu ko flake kasoro ka salam bla ka ko salamu alaykum blalingi ibi tentru ko flake aw naqasa wa zada ibi tentru ko flake yani ka salamu alaykum ke ni ye jidili ke ani ye nagasili ke amina nagasili misaliya dodi ima salla mogomi ebe ka sali sisan
ibi ka sali fana salla imana kelen sali ka fila sali filanan i kan ka sigi de ka tahiya kala ala y'a kɛ e ɲinana ka wuli ka jɔ k'a sɔrɔ ima ayiwa tahiya kala bon e hakili bi jig'a la fana a y'a sɔrɔ i kunbere ani i bolo bɔra dugumala la ka ban o kumana an b'a fɛ ka continuer parce que i ye suna gɛlɛma fila yɛrɛ de to yan nɔ i ye tahiya min kun ka kala i y'o to yen nɔ i kan ka sigili min kɛ arakan filanan na i y'o fana to yen nɔ o kumana nagasili kɛra suna fanfɛla la i y'a faamuya o kumana n'o nagasili kɛra e wulila k'i ka sali continuer ni i sigira sali araka laban na yanni ka salamu alaikum bila dɛ i bi tenturuko fila de kɛ parce que e filɛ ka nagasili de kɛ sisan i bi tenturuko fila de kɛ ka sɔrɔ ka bɔ sali la i bi tenturuko fila kɛ i bi sigi fɔlɔ i b'i ka tahiya kala comme kɔrɔlen ni ye tahiya kala comme kɔrɔlen i bi tenturuko fila kɛ fɔlɔ k'i sigi tuguni ka tahiya wɛrɛ kala o kumana ka sɔrɔ ka salamu alaikum bila o y'i ka sali ɲani o ye nagasili fanfɛla ye misali de di ni nin yɔrɔ in ye sinon nagasili ka can a la kosɛbɛ nagasili bɛ kɛ tuguni mɔgɔ min e bɛ sali la n filɛ ka nin min fɔ o y'a dɔ ye nagasili bɛ se ka kɛ tuguni e mɔgɔ min i bɛ ka fitiri de sali i kan ka kalan kɛ k'a bange de i y'a dogo i ye nagasili kɛ nagasili dɔ ye jumɛn ye tuguni i ye fatiya kalan i ɲinɛna sɔran kalannin kɔ i ye nagasili kɛ tuguni nin bɛɛ lajɛlen bɛ qabla salam de kɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bon ni mɔgɔ min n'i ye nagasili kɛ i tilala ka jidili fana kɛ o ye jumɛn ye sisan e bɛ ka sali fitiri sali la misaliya la walima sagafo la an ko kalan kan ka bange de e ɲinana ka kalan kɛ dogo la o kumana i ye nagasili kɛ dɛ o fitiri kelen kɔnɔna na tuguni n b'a fɔ o safo kelen kɔnɔna na tuguni i ka arakan sabanan na i kan ka wuli ka jɔ de i mana bɔ tenturu la i kan ka wuli ka jɔ de mais e ɲinana ka sigi o kumana i ye dɔ fara sali ka tuguni parce que o sigili min filɛ ka kɛ o kun t'a la i y'o fara kan o kumana a bɛ n'a fɔ o sali kelen kɔnɔ i ye jidili kɛ i ye nagasili kɛ o kumana o tigilamɔgɔ fana a bɛ qabla salami de kɛ parce que nagasili fa min b'a la o de ka gɛlɛn nagasili fa min bɛ yen de o de ka gɛlɛn o kumana toujours i bɛ nagasili de furakɛ fɔlɔ o ye jumɛn ye o ye tenturuko fila kan'i ka ko salam bilali ye i b'o de kɛ fɔlɔ n'i y'o kɛ i bɛ salam bila i ka sali ɲɛna o kumana a tɛ fɔ i ma k'i ka baada kɛ tuguni ko parce que dɔ fara sali kan ayi ne ye nagasili fanfɛla dilan ka ban o y'a bannen ala k'an bɛ sɔn a ba ma ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma wa ba'da salami in zada faqat o kumana a ko ba'da salami bɛ kɛ de salamu alaikum bilalen kɔfɛ o de ye ba'da salami ye salamu alaikum jumɛn don o don i bɛ min kɛ sali la n'i bɛ bɔ sali la ni a ye de o kɛcogo in yɛrɛ de i b'o de bila fɔlɔ ka bɔ sali la pewu o kumana ka sɔrɔ ka i ka tenturuko fila kɛ mais o bɛ kɛ de tuma min na n'i ye dɔ fara sali kan parce que an bɔra ka min fɔ sisan o ye nagasili fanfɛla ani mɔgɔ min ye nagasili kɛ ani mɔgɔ min a ye jidili kɛ ka tila ka nagasili kɛ o fila bɛɛ lajɛlen bɛ qabla salami de kɛ n'o ye ka kɔ salamu alaikum bilali ɲɛ ka tenturuko fila kɛ ka bɔ a ma to dɔn in o ye maa min i ye jidili dɔrɔn de kɛ parce que nagasili dɔrɔn an y'o ta fɔ ka tila ka nagasili ni jidili fana ta fɔ o kumana mɔgɔ min ye jidili dɔrɔn kɛ dun masalan sali fana sali la e ɲɛna ka kalan bange i ye jidili kɛ walima sagafo la arakan sabanan i kan ka wuli ka jɔ de i ɲɛna ka sigi o n'a ɲɔgɔnnaw o kumana n'olu kɛra i bolo sali la o kɔrɔ k'e dɔ fara sali kan i ye jidili kɛ sali la walima an ko ni i tɛgɛ fila farala ka bɔ dugumakolo la ani kunbere farala ka bɔ dugumakolo la i kan ka continuer arakan sabanan na arakan filanan na i ɲinana arakan filanan i kun kan ka sigi ka tahiya kala mais e ɲinana ka wuli ka jɔ a tɔgɔ i ɲinana ka wuli ka jɔ mais e jɔlen kɔfɛ
walma i tege farani i kumbere bora dugumala la kaba etla ka sigi tuguni o kuma ye jilli ke nga na soro ko oluma fara duguma ko la ni segena ka sigi ka sale kan sujuduti la ola me e wullen ko fe ka joetla ka sigi tuguni ki ga tahiyya kala komi korlena o kuma ye do fara sale kan sa o kuma fefe na be famiya ko do farla sali kande o bela jelembe ba'da salamin deke yani salamu alaikum blalen ko fe ibe tentur ko flake ni tentur ko flake bi sigi ka tahiyya were kala katla ka salamu alaikum bla ala kan be sobama ala ka dina in famiya choko nyumandi ambela jelema ma hiya sunanu lati yusjadu li ajaliha ako suna jumende don nubi sujudu ke olu kama amina olu fo sisan parce que yango meka exemple le dima o kuma amina ndama wer la kelen suna minu ni sujudu be ka kama yere amina ofo parce que ambena a hakili jigi fendo la sali konnana tlanyoro hukumu sabade beyeno farda ani sunna ani mustahabu anya befo kateme sali farda no chiani ibolo c'est obligatoire ibnani oede sujudu se ko glan ni sunna de kiri bolo ya famia sujudu beke ko glan mustahabu fana o ka fege o tise sujudu kela ne sujudu ke mustahabu yere kama ka sali bitiya ya famia o kumana sujudu beke sunna minu yere kama parce que ni kuma ina ila famia di sujudu beke sunna dogonde kama ni sunna nagasira wal majidira o kumana sujudu beke munun kama amina ofosisa hiya saman o sheginde fen sheginde bedo sali konana no yi soro doro ikanga sujudu ke amma qabliyan aw ba'diyan akake qabla salami wal ma akake ba'da salami fen shegin konde beno qira'atu ma siwal fatihati parce que fatiha kala o e farda de mais sura mi be da fatiha kan wal ma ibina fe mi foka fara fatiha kan o e sunai ya famia o kuma ibo mi foka fara fatiha kan ni o to in salla doron sujudu be ka kama parce que ye nagasirike ye sunna nagasi sunna geleno fana wal jaharu bangali fana sujudu be ka ale kama masalan ye fatiha bange walima ye sura in bange ya famia o kumana sujudu be ke o fana kama wasirru yani amana foka bange aka bange yoro mi kanga dogo masalan sali fana sali konnana e kanga kalan dogo de lanzara sali konnana e kanga kalan dogo de me enyina na ka kalan bange nununa o kumana ibe sujudu ke sujudu jume ba'da salami salamu alaikum blalen kofe ibe sujudu flake awi sirri wal mani mogo minye gundolike masalan kalan kanga bangero mina e adogo fitiri sali konnana safo arakan flana folo ni flana na fitiri arakan folo ni flana sogomada be e kanga o kalan bangedi e nyinana kata o kalange dogola o kumana iye do fara iye sali nagasi o kumana ibi sujudu flake folo yani kika salamu alaikum bla wattakbiru marrataini Allahu akbaru minu nubo fi sali konnana ibirito ni wulito fi Allahu akbaru minu fo ni o flato yenno kelentede ni flato yenno wal masaba don ba do ka fola o kumana sujudu beke o fana kama aywa ale fana beke qabla salami de parce que abena fi sali nagasi o kumana kibaru bebete ngoy si watta kibiratul ihrami fo Allahu akbar folo mi fleddo na sali konona ni mo ko nike iga sali bi tie pew sujudu se ko gla parce que o kele farda de uba fo mako takbiratul ihram ale farda de anya yida sujudu ka placité farda la aseka fonya ola ni farda kon cheni bolodoro la bodda anta ati biha ibnani oedi o bona sujudu nana suna dorone kama o kuma Allahu akbar folo mi iflafo ali farda di sujudu se kale labe wa tasmi'u tasmi'u odi sami Allahu liman hamida iflo min fo salila
ni yo to yen no dron ibi sujudu ka kama ya famiya nga shen kelente de ni ya toy shen fla walma saba arakan saba bela jilen kono imafo walma arakan fla kono na don ba do ka fola imafo o kuma kibi sujudu fla ke o kama parce que ya toy la asilla o kuma ibi qabla salamin kede wa tashahhudu li awwali tayaffulu ni mogo min yo fana to yono tahiyya dron pe isigira ko mata ya de kala hal ni sigira ni mata yakala o kuma na iyen nagasilike masalan salifana imana kelen salika flasalis flanan konna ne kanga sigire ka tayakkala ka wuluka tra sabanama ani fitiri imana flasali ikanga sigire ka tayakkala ka wuluka tra sabanama la zarafana ikanga flasali ka sigire ka tayakkala ka wuluka tra sabanama sagafo fana ikanga sigide arakan flanana ka tayakkala ka sigiga tayakkala ka wuluka tra arakan sabanama afamera okmana isigira koy nga ima tayakkala ya famiya okmana ibi yen nagaslike salila yen nagaslike salla okmana qabla salamin de beke o fanana wal julusu lahu sigili fana aye ima o fanake okoro ni ma sigi koni okoro ima tahiyya kalandi okmana ibi sujudu flake ni fana sigili ntanyali kama parce que yes anya fo sigili mi imana wuli ni kumbere ni bolo e doron abana imaka nga sigibli ngani sigida okumana abi hukumbe yele masa masalan ema tayakkala ima sigi ma tayakkala iwulla ka jo okoro ikunga nga qabla salami deke ikanga centre ko fla deke yani ka assalamu alaikum bla mais ala yake e wulle ka jo walma bolo ni kumbere bora duguma walma iwulla ka jo ere tlala ka sigi tuguni ka tayakkala tuguni ika salika ni bela don baga do ka fola mais ibi ba'da salam deke sisa parce que jidil deke nasori kuma sigi pew qabla salami mais itla bana ka sigi kiga tayakkala katla ka wuli ka jo okmana ibi qabla salam deke ibi ba'da salam deke wala wa tashahhud sani tayaflana ni mogo mi ma ofana ke yen nagasili ke salla ibi qabla salam deke ya famiya ibi qabla salam deke isigida ko inga ema tayakkala nyinan kama okmana ibi qabla salam deke akonga otahiyan fi salati sulasiyati wa hiya al-maghrib wa rubaiyati fa adh-dhuhr ka adh-dhuhr comme ina fo sisano arakan saba sali walma araka nani sali okmana hakilla ni nyoro non fama ni shegi ni mogo mi nyen non toye no dron ibisu judu ke non kama hali naqasa au zada man ata bisirri makan al-jahri wa ata bil jahri makan al-sirri ako momi inna nani dogoye bange ka plasila kalan dogoli inna nani oye bange ka plasila walma inna nani bange kalan ka plasila yali nintigila mogoye nagasili deke wa walma ajidili deke amina farfashiya di ni fanana man taraka al-jahra fi ma yujharu fihi akoni mogo mi bange to yenno yoro mi nubo o kalam bange de masalan fitiri arakan folo na flana sagafo arakan folo na flana ani sogoma dabbe nunun kanga bange de okmana ema o kalam bange wa ata badalahu bisirri atigila mogo nanani o falende ka ke dogola nunun kalan kanga bange de en nana ku kalan dogo faqadi hasala minhu naqsun ako nin tigila mogo nagasili de ale soro wa alayhi an yasjuda okmana munde be wajibiya aleka abe wajibiya ka aka tenturu ko flake qabla salami yani ka ko salamu alaikum blalinye komi anya fo chokomina hakilla ni famyara idza qitasara ala harakati lisani ako na kun dana nenkal la maga duran pedima wa huwa adna sirri ako odeye dogo danye odeye dogoli danye masalan nenkal la maga duran odeye dogoli danye falau abdala aljahara bi a'la sirri
akonga nasoro ka kunya fale akunye bangen fale de kake aywa dogo sanfelai wa huwa ali an yusmi'a nafsahu ayretlo tumbe ayre kalankana ola ya famiya fala sujuda ale ko tenturu taka ola parce que modo be yen olu yere se ku dawa ne fenyete o ba fo cogo mena olu danye koy okumana na ayretlo be akalankana ayre bolombe ka bangere ni oye awo ko bi wasake ati sujudu ko kama parce que o tale kan nakasili o ya le ka ta cogo di hakilla ni famiyara wa man taraka sirra fima yusirru fihi koni mogo minye dogo fana to yindu yoro mi ukanga dogo ke ina fo salifana abbe lanzara be fitiri araka laba safo araka sabana na laba olu de kan kalanka dogo wa ata badalahu bil jahari nana ku fale ko ke bange yoro min kalanka dogo nyinana ko kalam bange faqad hasalati minhu ziyadatun hukmana ko nin tigila mo ko jidili de ale soro sisa abina fo ay do farasalika wa alayhi sujudu al ba'diyu hukmana ba'da sujudu de beke alayhi sisa o de ba aleka akoke hukmana be tenturu ko fla abo to yin aka salamu bla folo na e salamu bla ka tla abisoro ka tenturu ko fla ke idha rafa'a sawtahu fawqa isma'i nafsihi akoni fana sharti de nayi akan korota kayele ayreka meni hakeka wa man yalihi ani mogo min be ale kerefe otluba kalankanna okmana fa ode sujudi beke ode kama fa illam yarfa'a sawtahu fala sujuda alayhi nasru kama kan korota kasi o fanama ayretlo kuntala mogo ba kerefe otlu tala aywa ko sujudu te aka ola wala yusannu sujudu sahwi li tarki al-jahr ako utake sunaye sujudu sahwi ya famia nyina sujudu ye li tarki al-jahri awi li sirri illa idha kanat al-qira'atu fi salati al-fard na'am ako amfleka ni mifoni kalam bangeo agundo ako sujudi sa nyina sujudu teke sunaye ni nade fa ka ke ibika salimin ke no e fardai amma in kanat qira'atun fi an-nafl kona asr nafla salidido kal witri ina fa ibika witri de sali wali idaini wal masaliban salinchini fala sujuda ali sujudi tika olade misali yana nafla salimi akanulendo ka kalambo kenema ina fo saliban salinchini o kanulendo iku kalambo kenema o chokoya kelendo fana witiru ni shafi'i akanulendo iku kalambo kenema nga enyi tugude walma inyi nanade yolu kalanke dogola ay fo itika ola kalan dogo kalan bange sujudu bala o bela jelembe farda ko dela afamera o be farda ko dela nema fo suju nyinan sujudu teke nafla kamade ay me kalan dogo na bange koni o fanfelate abeke nafla ye yoro mina amina andama olu fanana insha Allah okmana kalan dogoli na bangeli ka sujudu ke o kama oye farda de koye nafla sali koni akanulendo sufe nafla o nafla ni ba sali ka kalan bange nga iyi tugo walma inyina na de ka kalan dogo ay ika sali kan iye nyuman kontoy o chogo ya kelno fana tlefela la nafla fefe kanga sali akanulendo ika bela jelenke dogo la iyi tugo de walma inyina na de ya kalange bange aywa ika sali kan fositala nga iye kechogo nyuman to yenno ya rabbi alaka dina in famya chogo nyuman di an kelen bela jelema ma huwa naw'un ziyadati allati yusjadu laha sujudul ba'diyu ako kumana none ya jumende beyenno jidi none ya jumende beyenno nubi sujudu ke ay ba'da nubi ba'da salamin ke ola yatarattabu sujudul ba'diyu li ajali ziyada ako sujudi sahwi ba'da salamin bin tugutuli ke mo kande
tugu mogo de la mogo mi ngafo jidili ka fanfela de la abe kede ni jidili kede ka tenturu ko flake salamu alaikum blalen kofe ako obe kede ni do fara sadikandi sawa'un kanati ziyadatun min jinsi salati ako iye min fara salika hal nasur ko salin nono ya dodido ka ziyadatu rak'ati inafo iye urukuwi de fara salika iye kumire mineke fly awista jadati walma iye tenturu kanga ke flade yake sabai awis salami walma salamu alaikum de amukanati min ghairi jinsiha walma iye fendo ke minti saliyere doye kal kalamil ajnabi inafo ka kuma were fo kuma minti sali kuma doye okmana tenturu beke ni bela jelen kama imana sali ko ni jidi doro akera sali yere bara doye ka fara sali kan walma ye bara do de ke minti sali barai na chayara abi ado bi sali chenere wa yushitaratu fi hadhihi ziyadati an takuna qalilan sahawan ako uba sharti ni jidilina akake nyina fitini de nyina fitini fa in kasurati abtalati salatu na chayara ka bi sali chende sawa'un kanati min jinsiya ako adamakaka akera sali ren nono ya doyo ina fo sisan ka arba'i raka'atin fi ruba'iyyati ebe salla salfana sali arakan nandido itlala kan nyine ka arakan nani wire faroka o ciara ko junde o nyinan ciara ko ju o kuma o sali nchenendo wa raka'ataini fi suna'iyya walma arakan fladido sokoma sali nyinana ka ke arakan nani ye ka arakan fla wire faraka nin kera nyina ko ju nin jinan dan temena nin sali nchena fana fiti arakan sabadido itlala ka sabawere faraka o sali kelen konnana ay baka ke woroy amba foko nin nyina inchayara no nyina inchayara yoro mina foka sali yere nyona fara sali ka yoro o sali chena okmana o ni sali non ya dodido am min ghairi jinsiha sali bi chefana na nyina ngelera ko ju hal na make sali non ya doye ka kathiri kalami inafo kuma chama ebe sallai bi kumala aw aklin walma ebe sallai bi dumunina aw shurbin walma ibi sallai bi kam mi innofe wa hakki jasadin walma ika farshiye de chayara ko jugun wa nahawi zalika ona nyono ebe salla wati bebi ka bloki ba jigi to ka yele ba jigi ba yele to ka fara nyonga ba bla na chayara doron abi maka salichi sujudu ko to lula wa kazalika fil butulani in waqa'ati amdan ako abi chien fana aflika fo nyina sujudu be ke fenfen kama ni yitugu ka ke o te nyina blende ikasari chienindo walau qallati hal na doyara ka ta'ammudi nafkh inafo mame nyina naka flefie ibi salla wal kalami wal ma iya kuma doke ikasali chienindo wal ma anko yoro mi nyina sujudu de beke i tuguri kalan kan ga dogo de ba dogo kalan be ka dogo hakili ba la fana yitugu ka bange ikasali chienindo don ba do fe ما هو حكم من شك هل أتى بركن من أركان الصلاة أو لا أكون ما كيري جمني ما من سكرا نننا نسالي نونغوندو يوا والما مانا نايدي نونغو جمني الله فردان نوندي كودو من شك هل صلى ركعة أو ركعتين ni mogo min fana sikara nebe arakan fulana de la walma be arakan folo de la walma nebe arakan fulana de la walma nebe arakan sabana de la o sika donna ina ibe munde ke sisan o tigila mogo fa innahu yabni ala al aqalli okmana abi joli ke dogomande kan masalan sikara fulado wa kelendo aw ibi joli ke kelende kan ibna ni fulana kan ni sabana ka to dafa nasoro isikale no nyi sabade ke walma nande do okmana ibake nanish ibake sabay shinkili okmana ibna nannay
nasro esikara de be sabade la walma be fla de la iba ke fla shenkele toujours min ka dogon ibi bina o ko de kan yani o koro ibi joli ke o de kan wa ya'ti bima shakka fihi ukman isikara feminare ibnani oye kelen do wa fla do iba don ni kelen keraw isikale me fla ko de la ukman ibnani fla nay fla do wa sabado fla ko ni kera isikale me sabana de la ibnani sabana sabado wa nandi do okmana saba kera isikale men nande la ibnan nanna okmana toujours isikale no femina ibnani oyi wa yasjudu ba'da salami ibnani ba'da salami sikan kofe wa misluhu onyogona do fana man shakka ni mo men sikara hali sajadatan aw sajadataini ne sujudu kelende ke wal manya flade ke kelen goni o dangane abi bolo flana isikale mbode la kuma ibn flana shenkele ni yoke ni salibi ban fana bi bara salam ke aw hal qara al fatihata enyina nakasika walma isikara yanne fatiha kalam folo wa walma ma kalande kama yabini alal yaqini man shakka hukmana tuzu ibna ni aidi ibna ni fatiha ya famia okuma ibe fatiha kala kaman shakka abina fani mo min sikara hal kharaja min ash-shafi aw ila al-witr ni mo min sikara nebi kanga shafu ide saliwa safu fulana de la wala be witr de la okuma ibake shafu iflana tuzuru aw min zuhrin ila al-asr walma abik alibika sikadi mbora salfana nakata lazara de mawa wala mbi jumendila okuma ibake salfana shinkili basro more ke folo misali yala fa hukumuhu annahu yabni ala al-yaqin tuzuru nintigila mo akad dangani yabo munkan abe bina oko de ka abi jakita odila wa ya'tabir nafsahu ma yazalu fi salatihi al-ula abe jati mineke ayere bolo ka foko alema wuli halsa abe sali folo de konnana ya famia ina fo sisano o shafu'i an salfana de sisan okuma abe shafu'i de takafo modela ni lazran salfana de abake be salfana de la okuma na wayasjudu ba'da salami abe ba'da salamin ke nin kofe summa ya'ti bi salati thaniya okuma abina ni salfana no witri ani lanzaran sa hal yabni ala al-aqalli ala al-aqalli man istankahu shakkun wa sahw akoni mogomi yali ofana bi joli kewa dogmande kawa ma min kira sikal lazimi boy wal manina daiman ale be sikal de la salla ina fa hakli wasu be mogomina wal ma daiman ale be nyinan konna de la inna man istankahu shakkun wa huwa man ya'tihi shakkun kulla yawmin walau marra fi salatin min salawatil khams na'am ako ni mogomi ni okera sikal lazimi mogoye sikal lazimi mo e jonde oye mami sikabna alila dongo don hal na kera shenkelende akafar da sali duru konnana o tigila mo de to ko sikal lazimi ma dongo don abe sika akasali konnana ka ta soma la katabla sagafo silla atte o sele abadana ma sika fendola toujours o tigila mo o sikal lazimi mo de hali salla salasan aw arba'an ale sikara yali ne arakan sabade saliwa walma me arakan nanin dila sikal lazimi mo ako o tigila mo la yabuni ala al-aqalli wala ya'ti bima shakka fihi wa alayhi sujudu al-ba'diyyu ako tigila mo ale be sika ento ipew abe sika ento ipew ati joli ke fitininka atina ni fen fana ye asikara munna ya famia abe sujudu abe aka salamu bla ka ba'da salamu ke abana wale ka kiri ma min kira sikal lazim mo ale bi sikal daiman salla okmana na sikara nandi do wa
sabadi do abake nani shingila abe salam bla upmana na ya ka salam bla abe tentur ko flake daiman aleka ta ciko de fleni aleka salibe abe bara salam deke fa in bana alal aqalli ango akana bina uke fitininka akara ni nan fanai ni ala yake na ye joli ke fitini de ka ale sikara be sabana de la wal be nan la ere yake sabaya abulo wa ata bima shakka fihi ukmana sikale no femina abna ni oyi nan ni o fanai lam tabtilu salatuhu akasalti chiede akasalikai amma manista hanka usahawun ni sikal lazim moy me mame nyina yerde ba le lazime nyina ni sikati kelenyo ale ko ni daiman ale bin nyine de wa huwa allazi kasura alayhi sahaw walau marratan fi kulli yawmin ako oye mafana de mami abin nyine hal na kera dongo do shinkelende ko de toko ko nyinan basigi mo nyinan lazimi ma falaysa alayhi sujudu qabliyin wala ba'diyun ako qabla sujudite nintigila mo kan wa ba'da salami fanataka wa alayhi an yusliha salatahu ini amkanahu al-islahu ko kuma na mun ba ale kan sisan ale ba ka salli dlandoro chogoya mi na ba do abseka dla o chogoya la fa misalu man ago maga misali lam yumkinuhu al-islah ni oire aseka mafaguya kale ka salli dla man kasura sahaw ani surati kathiran ale de nyina de suran de ko kachaya fala yash'uru hatta yarka ale mana fatiha kalan ka ba abin yini ka kumbe de mini o yerde ale ka ta chugoi ale bin yina o de ko kachaya parce que mo ngan yina yoroti kilenye daiman ale kon mana fatiha kalan duro abta kumbe de mini nina ya famia au kasura sahawu ani tashahhud wal ma'a ale bin yina tahiyya de ko watibe na de ko sigira duro abi assalamu alaikum bla wal mataya folo na le sigira duro abi dade sonoma duro abi wulika jo waya le kan yina mfenge fala yashuru hatta yufariq al ardi taya folo la ale hakilti jigala abadan fo abi dugma ko faranyo na tege ana kumbere fa innahu hukman amflika ninke choko flami mpo nunu yastamirru ala suratayn nunu ga ke choko sab flame ubu continue uka ubu continue fala sujuda alayhi sujudu tu konfana wa misalu man ma fana kan misali yata'atta minhu isla nalibna nisali nyani an yakusura alayhi sahaw kafo alega nyina ode kacha fi sujudi sani yati sujudi fulana alebe nyino de ko watibe فما يشعر حتى يستقبل قائما نعم ako aleti bo o kalama abada faka wulika joka kle daiman alebo chogo yendela fa haza yumkinuhu al-islahu hukmana ko nye chogo be ninga salina idha tazakkara qabla aqdi ar-ruku' hukmana nale hakili jigina la yani aka kumbere salitu ni kumbere minini masalan ale nyina na sujudu fulana ne ko awulla ka jo aywa abega fatiha kala abega soran kala yani aka kumbere mina hakili jigina la jaga ne manga sujudu fulana ke otigila mo wazalika bi an yarji'a jalisan abi seginde kasiki nasigira summa yasjudu sajadata thaniya abe aka tenturu ko fulana yi abake allati saha anha anyina na tenturu min ko koni ويتم صلاته أباك صليته دفسا ولا سجود عليه سجودتي نفنك بعد سلام انت أكا فإن لم يمكنه الإصلاح ni ayasoro ko kechogoyin asekanye chogoya shila ka allam yazkuru illa ba'da akhir ruku' ale hakili ma jigala fo atara kumbere mineni hakili jigala wasa ale kumbere mine kaba in qalabati rak'at allati aqada ruku'aha wa hiya thaniya yani abe o araka inde yele masisa
aywa kake arakan fulana araka'atul ula arakan folo wa yutimmu salata kuma bisra aka sal dafa wala yarji'u li islahi al-ula akana fokabi arakan folo ka bo dlanka nyede aba continue wala sujuda alayhi sujudu taka li hazihi ziyadati ninjidilin fanana ba'da salami ato fanake wa bihaza ako abeni ninde yu'lamu ubadon anna allazi yastankihu shakkun kafo mami ni okera sikal lazimi baye huwa allazi ya'tarihi shakkun mami be sikal jatimine fi shay'in kasiri fen chamandela hali fa'alahu yalo fana baka ni choko ina wa aula wal ma'i wa anna allazi yastankihu shahun huwa allazi ya'tarihi sahu kathira min tarki sunna aw farda ako ni mogomi no kera nyinal lazimi mode kwale ko ni ba kan nyinan de jati mine fen chaman de la sujudu law tenturu law kumbere mine ni naw sali suna ula afarda ulaw ale ba ka bede la pani nyoka kiride okumana ni anye dofo hakila famia basurla ni nyoro nununa sujudu ko nununa bon ambe walanda nyongiri yanno ni ala ya latige donwere ala yo yirana araba suwere insha Allah amena kuma mogoka mogo minu nate nyunu fe aywa uka sujudu sahawike ya famia amina ni ulu fanai insha Allah amba ajoyano ya samona famia basura la parce que ni walanda nunu fle kunna faka bonchoko mina nu chaara doron abi nyagami mogoma ameta nu ye dondon ya sa mogona famia chaman soro ala la nyini te walanda chamai la nyini ye famia chaman di ni ye walanda chaman ta ni famia dogoyara doron aywa abeke inafu bara chama nafa fitini ya famia iga barake hake nafaka bonya o de kafsa okumana ambe haketo yin lameni kelo bela jilembulo sisan ba soro muso korba chama sigilembe ko arajo koro ubeka allame chokorba chama sigilembe ko arajo koro tuba kono yani tuba kofe anyanga bugu fiula fenfe lameni bagay ibi yoro yoro la anga foli be katara ima anga foli be katara au bela jelema mo chama de ba fo anye ka fanga wala ndati teme uka ubu concentré ka sigi ka kono an nafa bonya kama aywa la nyini mimbala aywa kuma diate de famya nyini de kodo ni mi fora baraka kenai salika gelen ko sobe ande la ka fo ya kateme zirite baro jate wajulde do salifana aka gelende lahara don jonka bara folo mi ube nyini ngala salde do nu ya sor ko chenendo bara bende uti maga to laere anyo foka teme salika gelende aka gele ka garaba katani yere ya famia ito ika wakati do ta ala yere nyinni kama ni ka sali kana sali ni foije mana sali ka gelende ala ka tangali noya anye ya rabbi ala ka tangali noya anye parce que ante bara foy soro munga geleni sali kambe ala soro ni oyi anga sali anga njija fana ke choko kanye ala ka hine karonde mala akamba fo ko salti saliye ko salimu ye saliye kalanga dafa kumbere mine ka dafa tentunu ka dafa sigili ka dafa salin nongo be abela jele nga dafa akamba fo tende okumana iga ngani anyuma ta iga salla imana Allahu akbar fo kana fatiha ke para katani yere afo chokonya ni tise gere mogodo la malo ya talaw ika nyinyi ni ka don ni ya kalan ka do ake choko nyuma e fatiha kala ka ba
sura min nogoyara ima ni soyara yere janyani ma aya min nogoyara ima o kala ni tara kumbere menenina ibi basigi doni amana doga cogo cogo subhanallah al-azim wa bihamdihi o sin sabafo ya famya iki basigi doni kumbere menenina ni wula ka bo kumbere menenina iki to i ka joka kle ikolo be ka sigi yoro soro o kuma ina da sujudula tenturula ni tara tenturula aywa amana doga cogo cogo subhana rabbiyal aala wa bihamdihi o sin sabafo sujudu janya o kanye kosobe ya famya ala kira ko alayhi salatu wassalam ni mogoyi tenturu ke meleko be ka duaw ki fika wuli ya famya ako ni be sujudu la fana ika jurubu bela jele mini kana bebe woyo ka jigi ni sigira fana ika sigi cogo nyuman na ika sale konnana o kumana minga gelna be iki hakilto ika salife nyina sujudu en soro o tato ki hakilto ika salife ba soro mo do bena hakil ba ka salife me qabla se ka soro baada ba soro parce que qablan baada ala kira rasul alayhi salatu wassalam nala kira ta o kira di na kira manto na bike chogodi ala kira ya ke chogomo no mana soro ka kiti suna ala kira tin nyina aka sali konna mana sali nindi ika bela jelenke akechugula ka dafa mogo nyebilaw mogo nyetilaw adon ko ala nyebila wa ibika salike wa ala min kama ala de bi sarana ide ya famia na fambe salla na ngamba fo suina mbishia sali ni sogoma sali ka ta sogoma na katabla fof salfanana ni salfana sal do ye junubu fenfeke oni nyokonche abe binga boyla kabayra ko tede girbu misemanu abebe bi ne lanzara sali salfana lanzara ci ye fenfenke o fana bebe bi fitrin safo salfan lanzara ci mana fenfenke fitri mana sali o bebe bi safo ni fitri ci ne safo seli imana fenfenke o bebe bi fajiri sallen ko fe fajiri ni safo ci ne jurbu ka bebe bi o bayira makanga icesiri okola mama nganga oke tulonge fenye mana ambi ala yafa deli ate komi anyire ka salike choko kayin kate moto kande wajuli mbi nye sambe de ma nyire bala wallahi ambe de kodo anga ancesiri anga salike ake chokola anga na salike para katana nyire kakena fo ayi daga bondala otede daga bondala te ni do e salila ka gele ko sobe o be kina fo ni shebe ka nyo shoki tembe takadro abe wuli abe daddu ma dara abe wuli tuma do ati ma fago yere o te saliye de ala kila dilla alayhi salatu wassalam aya ka sahaba do la sigi aka salika bisin sababu cenana asalla ala kila ko na ima salita siga kan atara siga kan akon na amanye ta siga kan fosnya saba ce ko kuma ala kila nte fengordo minti ni yani nte ni sa fela don nga sal ko bere flene tan be iba nyede fon yesa o bayira c'est pas facile quoi amano o kuma na di mogomi ibi fe ka kisini bela jelema I janto jamasal yorola ibi janto jamasal yorola ibi hakilto jamasal yorola ibu nuki tayro yi misrila to ta sali jamasal yorola kanyo ko sobe obe mo deme aba sali jugu chamana okmana leri sera ambe walanda banen ko fe ango meka hakilji kan illa dilika ni yoro nonuna mafu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مكة المكرمة مدينة المنورة عليك بانيو Agence de voyage Majura hiji imura okejogo nyuma jabaladu aw minu mafeka ka hiji udafaleke imura billet d'avion fana bi fere ou fait wari transfert Western Union MoneyGram Orange Money agence Majura binimbela jeleke wa ukada uyele meka bla aw ye silama aw minu nya kanu ka hiji uke walikele imura maube ubolo minu nyemagando takanga ke fan fanve kadamine Madina Maka Mina Muzdalifa ani Arafa nimbela jele bla saraba ube ubulo dumini ngota fa fene fe la be fene sabati mbe dumini minu ndi makele no ye anyeruka la dala dumini nyi otobi ba ube kene ya kota fa fene fe jete mine kembe ka kene ya tikila ma kangara unda kulu bla aka kene ya boloka itani sigiche fe minu wajibi yamba mo seben bura la do ndaula apo carte d'identité kele min dati bande wolo sebengele ane carte ni na kele ngolo photo denjegi min jabo mbe jemaka agence Majura malikono ani maliko bana maserkli bela jele tuba ana lamini soro yoro kelembe udo uflen yeri Mohamed Sengela imeblu basedo silala bureau numéro B15 awise ka maminu mene wele ka kuna foni wora usoro Bamako afoko assange ako 79 27 20 72 Mamadou Sila 76 32 56 26 Ouley Dieng 72 35 25 72 Bayaya Haidara 73 42 42 42 Ahmada Tamba Sila 66 23 48 44 Toubana Lamini Abiseka Madi Balasila Kongo 75 13 10 70 Walikele 69 31 46 45 Majo Ukama Kobajalu Basila 73 08 21 45 Abiseka Kongo 66 87 52 81 Fenena Agence Majura Heji Imura billet d'avion Fereli Akawaru transfert Orange Money Western Union MoneyGram Dakurunya kele au makunya sera ubela jelebi dafa yoro kelembe umena Agence Majura du Alaka Heji Noya Silami يا أرحم الرحمن